Israɛl wasablon ye kala fili ka wasablon ci mun bɛ dan sigi jamana fanga la san kelen dɔrɔn a sigilen kɔfɛ yaasa u ka se ka taa kalafili kɛ Nowanburukalo tile fɔlɔ a siɲɛ duurunan na san 4 kɔnɔna la. Chinois jamana ɲɛmɔgɔ Xi Jinping ale sera alamisadon Hong Kong yɔrɔ minɛli ka bɔ Angleterre jamana bolo o san 25nan o ɲɛnamaya ani ka yɔrɔ yɛlɛma san 2 kɔnɔna na mun magɛrɛlen don kosɛbɛ Chine parti communiste la. Ukraine Irisi jamana ka kɛlɛkɛcɛw bɔra ko saw ka gun ni ale bɛ kɔgɔji fiman fanfɛla la. Ni waleya in jara Ukraine mɔgɔw ye olu y'o ye i n'a fɔ sebaya wagati min na Irisi jamana ko a ye nin kɛ ko a tɛ fɛ ka dan sigi o ni ale ka tɛmɛsira minnu kan ka kɛ yaasa Ukraine balo ka se ka bɔ. Philippines jamana ɲɛmɔgɔ kura Ferdinand Marcos Jr. ale y'i kale ka siɲɛ alamisadon a sugandilen ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ 17nan ye. Irisi jamana ka wasadenw ye sariya dɔ ta mun bɛ kɛnɛma fasere kunnafoni di gafew olu kɔn mun tara ka ɲɛsin u yɛrɛ ka jamana kunnafonidilaw ma.